tajo ko o pieu no eme subhanallah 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 ala islam ya ba seli bi islam ma domina ala ko kirama wa afo mu'minu ko ka seli jo ama ko ka seli de ya fo shin chama qur'ani mu me be ay seli te okay sabi unna na mo tromper ni zo akayini ma ba fiye ko qur'ani mu me be ko seli te ay selite wana be langi belabi a français mombe abe angela halanga gokan qur'ane balabi ayta qur'ane dale suratu hudu aya keme anitan aninani kono katabla keme anitani durula ala babe kafo wa akimi salata tarafa nahari wa zulafan min al-layli ako ay selijo sogoma dafe wa shuire kono ay selide ay seli ni dugu jara silamo n'aw be ala ko n'aw be fɛ ka aljina sɔrɔ ay seli tile fɛ ay seli su fɛ n'aw be ala ko n'aw be kira ko n'aw be fɛ ka aljina sɔrɔ suratu isra aya 78 kɔnɔ ay kuranɛ dayɛlɛ a bɛ taa sɔrɔ ala b'a f'i ye wa akimi solata liduluki shamsi ila ghasaqi layli ay seli jɔ toujours tile bɔ bɛɛ kile bɔ bɛɛ depuis kile bɛ bɔ depuis fajira y'aw tenga ala ye ala bato dɛ a ka jɔ su kolen fana kɔnɔ a ka jɔ su kolen kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka sufɛ nafila kɛ ala ye dɛ maaw dalen kuranɛ kɔnɔ ala b'a f'i ye a ka kumakan dɔ la inna sanulki alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashadda wati'an wa aqwamu qila ako mena kumakan girimanw fili ka Muhammadu ka kuma la teliya ye dɔrɔn a ko sufɛ nafila k'i tenga ala ye tɔrɔkɔ minnu a ka jugu a ka gɛlɛn n'ala bato bɛɛ lajɛlen cɛw cɛ ma da ala la i tɛ se k'a kɛ dɛ donc n ye ayaw d'i ma k'a fɔ nkalon don maa min b'a fɔ ko ala m'a fɔ a ye seli kuranɛ kɔnɔ wa ni ye aya fitinin y'a la dɛ sinon n'an y'an sigi a kan an bɛ se ka na ni aya ye fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ k'a ka ɲi ten ema ya alama kana mili kata yore danku foitila danku kenepe Allahu batuni جمعية المهاجرين الإسلامية l'association المهاجرين الإسلامية internationale على كده تريك إبي بارا منا كيسا إجارة